Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي ديماو جمع ka damine neke kanyatana na ani milti duru foka tabla neke kanyata ani flala araul ulama fi din wal hayat don baw ka hakla dinena ani nyinamayala e wolandai min bellabe kasi awmo abalmake musa baba slafe fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخالق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واتينا أوصولين بأوكا راجو ماندير راجو شندو نجمدون بين كوننا ikaro ka fo min ye octobre kalo ye an b'a lekile 10 ani kelen na bi san 2024 kɔnɔna na waati kelen na min ye rabi usani ye ni an ko ale ma ko lasiri fɔlɔ ikaro ka fɔ ale tile 7 ye bi ye san 1400 san 40 ani san 6 alakira sallallahu alaihi wasallam boli maka ni kata madina juma tɛmɛnen min ye an ka commission nationale ba ye i n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ a ye cogo min na k'a fɔ ko o don peut-être o don kun bɛ se ka kɛ le premier walima a bɛ se ka kɛ kalo dafa ye juma tɛmɛnen kɛra rabiul awal n'o doma kalo kɛra tile 30 ye commission ka kibaruyaw kɔnɔna na sabu ka da kan kibaruyaw bila ka taa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw ka kalo ɲini kalo ma ye alamisa don i k'a dɔn k'a fɔ o kun ye tile 29 ye o kuma na juma tɛmɛnen rabiul awal dafara o kuma na sibiri tɛmɛnen an y'a kɛ tile fɔlɔ o daminɛna sibiri tɛmɛnen bon n'an y'o jatew bɔ ka na an bɛ bi juma min na bi bɛ kɛ tile 7 ye n'o ye rabiul sani ye ni an ko ma ko lasiri fɔlɔ Allahu taala ka atimi ala ka o no anyi ala ka yira an bɛɛ lajɛlen inshallah subhanahu wa taala ni se kɔnɔna sa radio chaîne de la nsanga ina maa min bɛ an bolo kɔrɔ ye an balimakɛ ani an karamɔgɔ ye n'o Ustaz Ibrahim Yakub Dukure ni ale sigiyɔrɔ min bɛ Mayanbugu ma an kun ye babu belebele dɔ dayɛlɛ alakira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'o de kun ye fɛn ye nubuwati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ashaki ila yaqin k'a fɔ kiraba min ni ale filɛ ni ale ka nabiɲɔgɔnya n'a ka kiraya i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ sigasiga kɔnɔna na ka sigasiga yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔ a la ka taa danganiya sɔrɔ i k'a dɔn a kun bɛ ka kuma olu kan nin ye babu fɛrɛlenba ye mɔgɔ tɛ fa ni lamɛnni la sabu ka da kan a ye kuma caman fɔ min b'a yira k'a sabati diɲɛma na k'a fɔ alakira min filɛ sallallahu alaihi wasallam kira laban don hakika fana ɲɛma Allahu taala ka ciden kɛrɛnnen don na Allahu taala sɔnna ni Ustaz Ibrahim Yakub Dukure an bɛna ka na o da kulo kan waati mana min kɛ an ka se inshallah ne ka radio mɔgɔ bolo sa o ye Malik Kansa ye Ustaz Ibrahim assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah ni ye limanajɛkulu fo radio chaîne 2 kan i n'a fɔ an ye a fɔ cogo min na kuma kɔrɔlen fɔtɔ ye dalamaga ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na nubuwatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ashaki ila yaqin ni ye babu fɛrɛlenba ye ka taa ɲɛfɛ hali sisan fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn de bɛ yen n'o bɛ se ka a sabati davantage k'a fɔ ko nin kira ban ye Allahu taala ka kira don a ka ciden don siga t'a la ka siga bɛɛ lajɛlen bɔ a la ka danganiya k'o di an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma Ustaz Ibrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آل بيته الأطهار وصحبه الأبرار السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله أستاذ موسى باباسيلا يا فوتشومي على كرم محمد صلى الله عليه وآله وسلم على كتيدم بين كبلاكانا كتيموندو بلا جلما دلو جمو دي بي كايرا كفكر محمد صلى الله عليه وآله وسلم الله سبحانه وتعالى كتيدين دو تييريري لا سيغا سيغا كبامبيو منو بي نو بي كا ريشيرشو كي ادو بسا كي دين ورلا ونا نيو سيغا سيغا بسا كي دولا كرا كتيدين فانفي دو بي بتاسو بي دين ورلا وبا كمو فو كا ايميشن في كايرا كفكر محمد وبا كتيدين لا غوشي
donc an bɛ se ka dalu jumɛn di a mɔgɔw ma ani lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma an ye min ta an ka dɔnnibaw kɔ an ka karamɔgɔw kɔ min b'a sabantiya ka siga ban pewu k'a yɛrɛ k'a fɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam siga foyi t'a la Ala ka ciden de don siga foyi dengelen t'a la an ka sigi tɛbɛlɔ an ye dɔɔni fɔ a la n'Ala ka jɛ inshallah an seko mana kɛ min ye an bɛna ka n'o di bɛɛ lajɛlen ma Ala ka an bɛɛ sababa ma amin Ustaz Musa Babasila u bɛ kuma dɔ fɔ ka caya ko alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko annabiyul ummi ko ciden min n'a ma kalan kɛ dɔw b'a fɔ annabiyul ummi ko kunfin sanni an ka tɛmɛ an bɛ jɔni yɔrɔ kan dɔɔni munna parce que ni ko kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ko nabiyul ummi ko kunfin a kuma in kɔrɔ kan ka lagɛ kosɛbɛ munna kuma in kɔrɔ kan ka lagɛ kunfinya yɛrɛ mu est-ce que lebu do wa ou bien mun do est-ce que lebu do wa ou bien mɔgɔ bɛ ma jamu n'a ye wa o la an bɛna ye k'a fɔ kunfinya mu lagosi bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ lebu bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ mais mun bɛ se ka an dɛmɛ na o de ye kunfinya yɛrɛ min n'o fɔra n'o ye nabiyul ummi ye est-ce que a kɔrɔ ye kunfinya de ye ou bien a kɔrɔ ye mun de ye donc an bɛna ye k'a fɔ nabiyul ummi a kɔrɔ tɛ kunfinya ye ani kunfinya tɛ ɲɔgɔn sira la ani kunfinya tɛ kelen ye parce que ni ko kunfin ni ko mɔgɔ kunfin kɔrɔ ye mɔgɔ min a kuma kɔrɔ ka bon quoi mais n'an taara n'a ye n'an y'a da kɛnɛ kan k'a jɛya an bɛna fɔ nabiyul ummi o jɔn ye min ma kalan kɛ min tɛ se ka sɛbɛnni kɛ wa a tɛ se k'a lagɛ k'a kalan donc nabiyul ummi n'a kɔrɔ kɛra nin ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bonya belebele de bɛ dilan mais n'a kɔrɔ kɛra ko kunfin o cɛ man ɲi munna o cɛ man ɲi parce que Ala ka cɛba ye Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o de nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ ni lɔnni ye n'a fɔra annabiyul ummi ka sɔrɔ n ye kuma in ta k'a lagɛ i bɛna ye k'a fɔ ummi jumɛn de don min ma kalan kɛ lakin huwa allazi allama dunya kullaha ale de ye monde bɛɛ kalan bi bi in na i ɲɛ bɛ fɛn fɛn la dɔnnibaa ba fɛn fɛn la ɲɛ bɛ sabanba fɛn fɛn la fɛn fɛn bɛ yen bi ni mɔgɔ bɛ ɲaga n'u ka lɔnni ye bi silamɛya diinɛ dɔrɔn tɛ dɛ i ɲɛ bɛ dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen dɔnnibaa fɛn fɛn bɛ yen n'an ɲɛ b'a la k'a daminɛ kira Muhammad ka waati fo kana se bi don in ma dɔnnibaa fɛn fɛn tɛmɛna n'a fɛn fɛn ɲagala n'a ka dɔnni ye nin bɛɛ lajɛlen kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam u ka karamɔgɔ numéro 1 Muhammad don hali ni n'a tɛ diinɛ kelen na mun na recherche dongo do recherche bɛ ka sabati dɔnnibaa baw scientifique belebelebaw minnu yɛrɛ kabalu yɛrɛ la ka ɲaga u yɛrɛ la mais dongo do olu de bɛ ka kira Muhammad ka kumaw ka u sɛbɛntiya ka taa fɛ dongo do f'a bɛ kɛ sababu ye a caman bɛ silamɛya Ustaz Musa Babasila donc o la an bɛna ye k'a fɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ala tun ye lɔnni min d'a ma a ka bon fo k'a dama tɛmɛ a tɛ se ka fɔ o tigi ma tugun ko kunfin cogoya si la nabi ɲuman min don allazi allama al-umma min nana umma bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen kalan allazi mala ad-dunya ilman wa hikmatan min nana dunya yɛrɛ kana dunya fa lɔnni na ani kodɔn na a ka kumakan sanu kuma minnu ye kuma kɔrɔmanbaw ye. Oui, mais définition min di likalimatil ummi bunatigɛ min y'o di ummi ma c'est-à-dire dɔw k'a fɔ ko kunfin don bon e yɛrɛ bolo kunfin yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn ye kunfin bon ne ko an ka taa n'a ye ummi allazi la yaktub wala non il faut c'est-à-dire allazi la yaktub wala yaqra c'est-à-dire a tɛ se ka sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni yɛrɛ fana kelen n'i y'a bila a kɔrɔ a tɛ se ka a lajɛ ka kalan n'est-ce pas bon mais an ka tudunkan na an b'a mɛn kuma dɔ la k'a fɔ ko kunfin bon n'an ko kunfin o laɲini ye mɔgɔw bolo kunfin a laɲini bamanankan in na an tɛ dɔwɛrɛ y'a la k'a fɔ ko lɔnni tɛ maa min na voilà c'est ça voilà ça veut dire mɔgɔ tɛ foyi dɔn quoi tɛ foyi dɔn lɔnni t'a la est-ce que an bɛ se k'o kuma daminɛ parce que n'i y'o lajɛ danfara bɛ se ka sɔrɔ ni dɔw yɛrɛ cɛ danfara belebele de b'a ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min tɛ sɛbɛnni kɛ a tɛ fɛn kɛ ani mɔgɔ min tɛ fɛn yɛrɛ dɔn parce que danfaraba de bɛ yen mais caman bɛ yen u b'a fɔ kira ma ko nabil ummi ko kunfin bon muskila bɛ yen de parce que Muhammad tɛ kunfin ye mɔgɔ si tɛ dogo la min bɛ se ka Muhammad ale ka bon ma ala ye lɔnni belebele de d'a ma a kunkolo falen don lɔnni de la ana madinatul ilmi wa aliyu babuha
tellement yɛrɛ wasulan jumɛn ko ana madinatul ilmi dɔnni dugu de ye ni muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam wa ali babuha ali de ye a donda ye bon mɔgɔ min ye madinatul ilmi ye tan est ce que k'a fɔ ma kunfin ni kuma bɛ mɔgɔ la y'a fɔ k'a ban c'est-à-dire huwa alladhi allama dunya kullaha ale de ye monde bɛɛ kalan ale de ye monde bɛɛ kalan mais kunfiya mun ye jumɛn dɔrɔn a ma kalan kɛ maa bolo cɛ min don ala y'a choisi k'a kɛrɛkɛrɛ ka jɔyɔrɔ belebele dɔ d'a ma o jɔyɔrɔ belebele ye jumɛn ye muhamadu i tɛ sigi maa si kɔrɔ ka kalan kɛ ka kalan minɛ non o tɛ yen o ma kɛ o tɛ kɛ an tɛ se an bolo si maa si la k'a fɔ e de ye alamta muhamadan a tɛ yen o tɛ yen maa si tɛ yen ko e de kɛra muhamadu kalan a tɛ yen la wa allamaka ma lam takun ta'lam Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de kɛra muhamadu kalan sallallahu alaihi wasallam a ko wa allamaka ka e muhamadu kalan ni Allahu k'e muhamadu kalan ma lam takun ta'lam fɛn na i tun tɛ min dɔn donc o jɔyɔrɔ belebele ala y'o di muhamadu ma a ma sɔn jɔn si ka kɛ dugukolo kan min b'a fɔ k'a y'a kalan n'a y'a sɔrɔ ni kira tun ye kalan kɛ misala n'a sigila dɔ kɔrɔ o tigi k'a kalan lɛtiriw sɛbɛn cogo la ka arabukan kalan k'a dɔn o tuma o tun bɛ n'a fɔ ko kira muhamadu ko kan min b'a da ta kuranɛ min b'a bolo ta k'a y'a sɔrɔ asatirul awwalin nɔkɔrɔw la a ye kalan kɛ minnu fɛ gafe kɔrɔ k'a y'a ta olu kɔnɔ a ye muhamadu ma a ta o si kɔnɔ o tigilamɔgɔ fana bɛ se ka min ka kɛ waso banci ye k'a fɔ an na ledi alamtuhu ne de y'a kalan n'a fɔ an b'o ye sisan cogo min dɔw mana dɔn ni fɛnw sɔrɔ dɔw bɛ i sigi baroda dɔ la o de y'a kalan ne de y'a kalan ala k'a bɛ sɔn ala ka laɲiniw sabati amin ya rabbal alamin Ustaz Musa Babasila kɛra muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ka lɔnni ka bon fo k'a dama tɛmɛ a ye nɔ de bila dugukolo kan nɔ belebele an k'a ta ka lajɛ ban n'i taara médecin fɛ a ye nɔ belebele bila ye bal médecin numéro 1 kɛra ale de ye sallallahu alaihi wa sallam kira ka nɔ ta k'a lajɛ mawsu'atu tibbi nabawi o bɛ yen n'i taara tibu la tellement a kumana tibu yɛrɛ kan furakɛli kan ka kɛnɛya di mɔgɔ ma fo dɔnnibaw ye kitabu dilan o la a ye kuma minnu fɔ k'u ta k'a di mɔgɔw ma fo k'a dɔw tɔgɔ da mawsu'atu tibbi nabawi a dɔw bɛ mawsu'atu tibbil badil ni i bɛ nin kitabu ta ka lajɛ a bɛɛ kɛra muhamadu ka kumaw de ye a bɛɛ ye kodɔn kumaw de ye kuma min bɛ adamadenw nafa a bɛ fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ adamaden dɛmɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka kɛnɛya d'i ma ka banaw furakɛ a bɛ kuma o kan a bɛ li ta a bɛ kuma kan o n'a ɲɔgɔn ninnu a bɛ kɛ cogo di ka bana furakɛ o waati y'a sɔrɔ lɔnni ma bonya ka se o yɔrɔ la tan cɛ kelen ka kuma don n'i y'a ta ka lajɛ majalu la i n'a fɔ tibu la furakɛli la a ka kuma kitabu kunturu de don i b'a kalan fo ka sɛgɛn sallallahu alaihi wasallam n'i taara n'a ye siyansi fan fɛ dɔnnibaw ye kitabu kunturu de fana bɔ mawsu'atu mu'jizati rasul sallallahu alaihi wasallam a ye kabako minnu kɛ ka minɛ lɔnni yɛrɛ fan fɛ siyansi yɛrɛ fan fɛ n'a ye bɛɛ lajɛlen dabali ban n'i taara adabu fan fɛ i b'a fɔ ko de fana ka jugu n'a bɛɛ ye al-adabul islamiyya a dilan bɛɛ jɔlen don kɛra muhamadu ka kuma de kan adabu ya adamaden kan ka kɛ cogo di Ustaz Musa Babasila ala k'an bɛ sababa ma ala ka laɲiniw sabati donc ar-rasul muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam huwa al-muallimul awwal fil islam ale de karamɔgɔ fɔlɔ ye silamɛya diinɛ in kɔnɔ a nana yasa ka monde bɛɛ lajɛlen kalan ka lumière bɔ monde bɛɛ ka lumière bɔ a bɛɛ kan lɔni lumière k'a bɔn a bɛɛ kan Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ka kitabu ba in kɔnɔ a ko huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين سورة الجمعة كون آية 7 الله أكبر على كودي أكو هو الذي ko ale Allah subhanahu wa ta'ala de ba'asa fil ummiyina rasulan minhum ko ale de ye cili kɛ manton cɛla manton minnu ma kalan kɛ n'o ye arabu ye u ma kalan kɛ donc arabu n'o ye makakaw ye n'o ye kurɛsiw ye u ma kalan kɛ o kɔrɔ ye di u ma ka kitabu dayɛlɛ k'a kalan walima k'a sɛbɛn donc u t'o ɲɛdɔn donc Allah subhanahu wa ta'ala ye maa ci olu cɛra rasulan minhum ciden min n'a bɔra u yɛrɛ fana na u yɛrɛ dɔ de do fana ciden bɛ mun kɛ yatlu alayhim ayatihi u bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka kitabu kalan u ye k'a ka kuranɛ kalan u ye ka ala ka kumakan kalan u ye ka ala ka kabako yira u la fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'i ye kira ta k'a lajɛ nin yɔrɔ in an ka analyser ka ɲɛ i bɛna ye k'a fɔ kira ka baara belebele
a fɔlen don aya in kɔnɔ cogo di a ko rasulan yatlu alaihim ayatihi ko ciden o jɔn ye muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cida kana a bɛna mun baara kɛ ni anw ye yatlu alaihim ayati a bɛna allahu subhanahu wa ta'ala ka kuranɛ ka o di anw ma wa yuzakkihim yutahhiruhum arwahan wa akhlaqan a bɛna k'an lasanuya ka niw lasanuya ka juguw lasanuya Ustaz Musa Babasila e ka miiri ni waati in na bayi san 1000 ni kɔ maka kɔnɔ ni waati in na loni ma bonya ka se yɔrɔ dɔ la mais ni cɛ in de nana ka adamadenw nettoyer quoi ka nɔgɔ bɔ yen pewu ka kafiriya kɛlɛ ka bɔ yen pewu ka adamadenw nettoyer farikolo ka nettoyer dusukun ka nettoyer jogow ka nettoyer ka jogo dilan ka taabolo dilan Ustaz Musa Babasila wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma ka u kalan kitabula n'o ye kuranɛ ye ani kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka kumakan sanu n'o ye kodɔn kuma belebeleba ni al hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin mais ka kɔ ye o tun bɛ dalal de la dɛ min n'a bangelen don kɛnɛ kan filijugu belebele min n'a bangelen don kɛnɛ kan kira Muhammad bɛna Maka kɔnɔ kuma min o tun bɛ filijugu belebele de la Ustaz Musa Babasila an ka nin yɔrɔ in ta k'a lajɛ ko wa yuzakkihim tazkiya yano an bɛna mun ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ ala ɲini u bɛ u ka ɲɛnamaya bɛɛ sin ala bato ma u bɛ ala bato cogoyaw ɲɛɲini ni tɔgɔ dɔ bɛ f'u la ko sufiw sufiya yɛrɛ jɔlen don mun de kan o de ye tazkiya ye tazkiyatu nafsi sufiya jɔlen don de kan adamaden ka ninkun saniya ka bana bɛɛ bɔ ninkun na jurumu banaw k'a bɔ yen nɔgɔ minnu bɛ dusukun sɔrɔ k'o ɲini k'o dɔn k'olu kɛlɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɔ yen donc sufiya jɔlen don tazkiya de kan tazkiyatu nafsi kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o tun y'a ka baara dɔ ye ka mɔgɔw ninkun sanuya k'u bɔ sira kolon kan ka sɔrɔ ka diinɛ sira hakika kuranɛ k'u kalan kuranɛ la ni an ye kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam n'an ko a ka baaraw ni aya in kɔnɔ an ye dɔ fɔ a la bon ko wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma a b'u kalan kitabu la ani hikma la mun de fɔra kalan de fɔra yu'allimuhum k'u kalan Ustaz Musa Babasila donc i bɛna ye k'a fɔ maa minnu taalen don bato sira fɛ ni nin ye u bɛ sheikhu tilan ka taa tilayɔrɔ dama dama o tilayɔrɔ dama dama sheikhu ta'lim sheikhu tazkiya sheikhu tarqiya tilayɔrɔ 3 mais kuma dɔ la tilayɔrɔ 2 n'o ye sheikhu ta'lim sheikhu min ni a bɛ maa kalan ala ka kuranɛ la ala ka kumakan na donc o ye sheikhu ta'lim maintenant sheikhu tazkiya mu de bɛ yan k'a fɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cira kana an ninkun lasaniya donc i bɛna ye k'a fɔ sheikhu tilayɔrɔ 2 n'o ye sheikhu tazkiya ye o ka baara ye jumɛn ye ka ninkun lasaniya ni dɔw b'a ko sheikhu tarbiya mais ni mɔgɔ min nin bɛɛ kɔfɛ n'i ko k'i bɛ tasira dɔ lagosi i n'a fɔ sofiya tasira walima ka sheikhuya lagosi an b'a fɔ aya in ta i ka aya lajɛ ka hakili boli aya in yɛrɛ kɔrɔ kan ba ye hakili boli aya in kɔrɔ kan alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a fɔra kuranɛ kɔrɔ ka jɛ huwa allazi ba'asa fil ummiyina a fɔra kira Muhammadu ka ko de la Allahu ka kuma don huwa allazi Allah subhanahu wa ta'ala allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum a ciden ci ka bɔ anw yɛrɛ de la ka bɔ Maka kan ninnu yɛrɛ de la yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim kana ni sanuya ko la saniya Ustaz Musa Baba waati cogo kaba Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kama arsalna fikum rasulan minkum k'i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye ciden ci cogo min ka bɔ aw la yatlu alaykum ciden min bɛna kana Allah subhanahu wa ta'ala k'a ka kumakan kalan aw ye a b'a kalan mun na k'an lalɔnya la k'an kalan la wa yuzakkikum ani k'aw sanuya ka bɔ ni banaw la ka sanuya ka bɔ dusukun banaw la ka jogow sanuya ka taabolow sanuya wa yu'allimukumul kitaba wal hikma ka tila ka an kalan walima ka tila ka aw kalan kitabu la n'o ye kuranɛ ye wal hikmata ani ale Muhammad yɛrɛ ka kumakan ninnu n'o ye kodɔn kumaw ye al ahkamu shar'iyya min bɛ kuma
parce que n'a fɔra wa yu'allimul kitaba ka o kalan kuranɛ la i kalanna kuranɛ la i bɛ se ka fɛn lajɛ k'a kalan i kalala la kɛ mais kɔrɔ jumɛn b'a la maana jumɛn b'a la isinbato jumɛnw bɛ kɛ fo fana ka fara kan alkitabu wal hikma o de hikma bɛ na ye de al ahkamu shar'iyya kira yɛrɛ ka kumaw o n'a ɲɔgɔn min bɛ walawalali kɛ anw ye kitabu in na kitabu kalalen kɔfɛ kitabu faamu fana ala k'an bɛ sababa ma nin bɛɛ kɔfɛ ma banɛ wa yu'allimukum ko ka tila ka aw kalan tuguni ma lam takunu ta'lamun fɛn na aw tun tɛ min dɔn o dɔ ye jumɛn ye nabi ɲuman minnu tɛmɛna ka kɔn ale yɛrɛ ɲɛ olu ka waatiw kɛra cogo di u ka kisaw kɛra cogo di umma minnu tɛmɛna ka kɔn ale ɲɛ o ummaw ka kisaw kɛra cogo di u ka waatiw kɛra cogo di k'a daminɛ diɲɛ daminɛ fo ka na se bi don ma n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuranɛ bɛ jigin a ka waati min ka ninnu fɔ a ye fɛn fɛn tɛmɛna ala kumabɔ k'a bɛɛ ta k'a fɔ kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam a k'a lase maaw ma yaasa dɔrɔn anw ka da a ka cidenya la k'a dɔn k'a fɔ a ye min fɔ tiɲɛ don kafiru dabali tun bɛ ban kɛra la u bɛ k'a kɔn mais u dabali bɛ b'a la parce que a bɛ na ni histoire dɔw ye k'a ɲɛf'u ye histoire min u b'a dɔn a ma nin kalama si fɛ mais a y'a dɔn cogo di n ye kabako ko de bon histoire min fana u b'a kalama k'a fɔ u y'a kuma dɔw mɛn ka tɛmɛ hali n'u t'a bɛɛ dɔn ciden minnu tɛmɛna n'a tɛmɛna u b'a kibaruya mɛn o ani minnu ye sigiɲɔgɔnw ye nasaraw ni yahudiyaw i b'a ye k'a fɔ gafe kɔrɔlenw b'u bolo a bɛ min fɔ u sɛbɛnnen b'olu ninnu kɔnɔ i tɛ se ka nkalon tigɛ mais a y'a dɔn cogo di voilà a y'a dɔn cogo problème bɛ yen wa maakɔrɔ bɛ yen u bɛ ko kalama a bɛ n'a fɔ bi bi in na an fana ka maakɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin mana kuma dɔ fɔ ko nin kɛra ka tɛmɛ nin kɛra ka tɛmɛ bon ale y'a kibaruya mɛn ou bien a kɛra ale ɲɛna ale ka si kama a ka âge kama a dabali b'a mun na parce que n y'a dɔn cogo di donc kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bɛ kumaw fɔ waati tɛmɛlen kow la min ye Maka kafiru yɛrɛ dabali ban fo k'a dama tɛmɛ Ustaz Musa Babasela annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam y'a ta k'a lajɛ nin fɛn ninnu bɛɛ bɛ mun yira k'a yira k'a fɔ ala ka ciden ninnu siga foyi t'a la ni ala ka ciden tɛ a bɛ kuma waati tɛmɛlen kow kan cogo di ko o bɛɛ sɛgɛsɛgɛla nɔfɛ ka taa sɔrɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye fana ciden minnu tɛmɛna ka kuma o kan a kumana nabi ɲumanw kan ka tɛmɛ an fa Adama a kuman'o kan an ba Hawa nin kuma bɛɛ nana kuranɛ kɔnɔ nabi ɲumanw Idris kana Isa Musa Ibrahim ninnu bɛɛ lajɛlen Yusuf Yakub na kumana ninnu bɛɛ lajɛlen ka Makan kafiru dabali banna mais Ustaz Ibrahim même ni k'a lajɛ kɛ waati min na ni a bɛ kuma ka hijira ko ni fɛnw kan gɛlɛya ninnu kɛlen ni a ye a jɛɲɔgɔn dɔw a y'olu bila ka na même Afrique yan nɔ yɛrɛ Habasha Éthiopie mais Éthiopie masakɛ o waati la min tun y'u ka mutahadisu ye n'o ka porte-parole Jafar ibn Abi Talib mais a ye fɛn fɔ Nabila Isa ni a ba la c'est-à-dire ura yɛrɛ tɛ fɛn o min dɔn quoi a tɛ min dɔn tu as vu mais a y'a ta min من القرآن الكريم من رسول الله صلى الله عليه وسلم donc kira yɛrɛ tɛ dɛ c'est-à-dire a ka sahaba dɔ o de filɛ ka Habasha masakɛ kunturu min tun bɛ chrétien kalama kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ chrétien diinɛ dɔn kosɛbɛ wa dusukun minɛ a la diinɛ kun ka d'a ye quoi a dusukun minɛ a la wa a bɛ ka baara kɛ n'a ye ni ne ka gɛlɛn diinɛ la dusukun ka minɛ a la ka baara kɛ n'a ye a dusukun minɛ a la a bɛ ka baara kɛ n'a ye fana kibaruya fɔra ye k'a fɔ ninnu min filɛ ko kira Muhamadu ka mɔgɔw don ko silamɛw don mɔgɔ ɲɛnɛmaw tɛ u nana ka na taabolo la gosi ka diinɛw la gosi ka kumajugu bɛɛ fɔ a y'u kan mais a ma sɔn ka u minɛ fɔnkan ma o de y'a to an kana ko kila wakala u ko adamaden hakiliman tɛ baara kɛ n'a ye n'a fɔra u ko hakiliman tɛ baara kɛ n'a ye i bɛ baara kɛ ni mun ye n tulo y'a mɛn wa n ɲɛ y'a ye wa est ce que n ye danganiya sɔrɔ a kan tiɲɛ don wa donc u lagosila ye ka kibaruya jugu fɔ mais u nalen a ma girin k'u kɛ kaso la dɛ a ma girin k'u faga n'a tun y'a diya a bɛ sɔrɔsiw bila k'u faga a b'u minɛ k'u don kaso la mais a y'u ɲininka de fɔlɔ a y'u ɲininka de nin fɔra aw ka ko la nin fɔra aw ka ko la ko aw bɛ cɛ dɔ ko k'ale ciden ko Muhammadu ko ciden laban o kuma a ka ko bɛ cogo di y'u da dɔ la k'a ɲɛfɔ a y'i sigi hakilima dɔ a ka miiri a dabali banna a tila ko ɲininka bon anw ka ciden Isa n'o ye Jésus ye a ye mun fɔ o ka ko la olu da dɔ la k'a fɔ k'a yira k'a fɔ Isa min filɛ Ala den tɛ ala ka ciden de don ka jɔyɔrɔbaw fɔ Isa la Ala ye jɔyɔrɔ min d'a ma Ala ka ciden don k'a ci ka na donc a ye kuma lamɛn a yɛrɛ dabali banna a ni minna a dusukun minna a sɔnna a ma sɔn ka min kun laɲinina ko a ka o ku la a ma sɔn o ma fiyewu
ala k'an bɛ sababa mais min ye kuma in jaabi a y'a bɔ kuranɛ de kɔnɔ kuranɛ min ye bɛɛ kɛɲɛ ka bɛɛ dabali ban ala k'an bɛ sababa ma ala ka laɲiniw sabati donc annabiyu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a'zamul muallim li anna ummatuhu khayrul umma muhammad n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ bonya belebele sɔrɔ fana nabi ɲuman tɔw cɛla k'a sababu kɛ mun ye n'i y'a ka umma fana lajɛ a mantonw ye mantonw jɔyɔrɔ ala ye jɔyɔrɔ jumɛn di a ka mantonw ma allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ko aw de ye mantonw lasɔn hɛrɛma ye minnu n'u bɔra maaw ye donc n'an kɛra mantonw lasɔn hɛrɛma ye o kɔrɔ ye di o tuma ciden min fana ni o de cira ni an b'o de kɔ n'an ye o de ka manto ye o ye cidenw lasɔn hɛrɛma de ye siga foyi t'o la ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka laɲiniw sabati ustaz musa babasila alakira muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye kabako belebelew kɛ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ kabako min maa o maa ni fɛn wɛrɛ t'i kɔ n'i bɔra a kalama ou bien n'a kun kɛr'i ɲɛna dɔrɔn i bɛ da la k'a fɔ ala ka ciden de ye nin haqqan yaqinan siga foyi t'a la o dɔ ye jumɛn ye kalo kunturu k'a ci nin ye kabako kuma ye dɛ inshiqaqul qamar kalo min n'an ɲɛ b'a la sanfɛ su mana ko maaw b'a ye ko kalo filɛ nin ye ni an b'a yelenin b'a la dɛ kalo in k'a ci kira muhammad y'o kɛ a kɛra cogo di an bade silamɛw jaa fil bukhari anana bukhari kono an anas radiyallahu anhu amnena ka bɔ anas na ala ka jɛn ama ako sa'ala ahlu makkata rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko makka kaw ye kira muhammadu ɲininga u y'a ɲina fɛ an yuriyahum aya ko muhammad iko ye ala ka ciden ye iko i cira kana anw ma k'an wele ka taa ala ko ma an k'an ka jo bila an k'an ka taabolo bila o tuma an bɛ fɛ ka kabako dɔ kɛ kabako min b'a yira anw na k'a fɔ e de ka min fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don e ye ala ka ciden de ko dɔ kɛ maa tɔw tɛ se ka min kɛ an k'o ye maa si tɛ se ka min kɛ o ko dɔ kɛ muhamad an k'o ye yasa an ka da la k'a fɔ e ye ala ka ciden de sabu ka da kan nin ko in maa tɛ se ka kɛ kira ma kuma u fɛ donc hadisa in na ko fa arahumul qamara shiqqataini hatta ra'aw hira'a bainahuma ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a ɲini a tigi allahu fɛ ala ka kalo jigin ka na kalo min b'i kunna ka kalo jigi ka na bɛɛ k'a ye ka tila ka kalo in ci fila ye u k'a dɔn k'a fɔ nin kabako min filɛ nin ye dɛ ni allahu subhanahu wa ta'ala tɛ foyi tɛ se ka nin kɛ o tuma ale ala ka ciden de ye tiɲɛ na ni ala ka ciden tɛ ala tɛ sɔn ka nin kɛ maa si ye allahu akbar kalo jiginna ka kalo ci ko hatta ra'aw hira'a bainahuma kulu dɔ tun bɛ yen u bɛ kulu de ko hira kalo cira k'a bɔ ɲɔgɔn na fo bɛ kulu in yɛrɛ ye kalo ci fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ n ye fɛn ci pap k'a bɔ ɲɔgɔn na k'a tila k'a bɔ ɲɔgɔn na ten mais fɛn dɔ tun b'a kɔfɛ i bɛ yeli kɛ i y'o fɛn ye donc min cira a fankelen filɛ ni kuma in fɔra hatta hira'a bainahuma ci fila ni ɲɔgɔn cɛ kulu kunturu k'a ye fila ni kalo ci kun fila ni ɲɔgɔn cɛ Ustaz Musa Babasila ni kuma fɔra a bɛ mɔgɔ dabali ban mais da la k'a fɔ tiɲɛ don n'i ma da la taa recherche kɛ ban parce que n ye fɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ diinɛ ko man bon minnu ma walima minnu ka limaniya u bɛ diinɛ wɛrɛ la wa walima bɛ se ka cogo di ka kalo ci e ka taa recherche kɛ ban taa ɲɛɲini ban n'i y'a ɲɛɲini i bɛ taa bɔ kisɛ kalama i b'a ɲɛ sɔrɔ e bɛ ka o min fɔ de n ko cɛ dɔ sɔrɔla ko Michael Herty o fana wula ka recherche le kɛ nin cogo in na monde kɔnɔ cɛba minnu nana n'u ye baaraba kɛ ka nɔ bila a ye jɔn kɛ ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam an b'o Muhammadu de ka ko la taa ɲɛɲini i bɛ bɔ a kalama kan'a fɔ ten k'i b'a kɛ yɛlɛko kuma ten non hakika don a kɛra wa a bɛ kuranɛ kɔnɔ mais a ka bon hakili ma parce que kuma dɔ bɛ n'a ka bon dɔw hakili ma dɔrɔn o dabali ban quoi ala k'an bɛ sɔn a ma ala k'a laɲiniw sabati donc ko a ye kalo ci nin cogo in na ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko ishihadu ay ka shiri ay shari'a jɔ shari'a ka jɔ cogo di foyi tɛ se ka nin kɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala kalo kunjuru jɔn tɛgɛ bɛ se ka s'a ma yɛrɛ kuma tɛ k'a lajigin ka na k'a ci k'a bɔ ɲɔgɔn na pewu bɛɛ k'a ye o tuma a ye shari'a k'a fɔ maa wɛrɛ foyi tɛ fo Allahu subhanahu wa ta'ala kelen pe ka shari'a k'a fɔ ni y'a ka ciden nin siga foyi t'a la ni n t'a ka ciden nin tɛ se ka kɛ Ustaz Musa Babasila maa min n'i ma da kunnaja kama nin bɛɛ la dɔw ma sɔn
kuranɛ kɔnɔ kuranɛ kumana kan Allah subhanahu wa ta'ala ko ten a ko iqtarabati sa'atu wanshaqa al-qamar ka kalo ci diɲɛ laban waati surunyala wa kalo cira fila ye k'a bɔ ɲɔgɔn na nin bɛɛ kɔfɛ maga kafiri ninnu ma sɔn koyi أستاذ خطابي بافو قال الخطابي انشقاق القمر آية عظيمة لا يكاد يعدلها شيء من آيات الأنبياء كو كارو تشيلي من فلده كو كارو كو بيلي بيلي دي دومين كرا كرا محمد كابو كو ميتن ما كابون سادي كابي إنافو تشيدن تي مي كابو كو كمين كابون كاتمين كانكوا كارو بيلي بيلي سانفي كاجي كنا كاتشي كابون يونا وكرا لكا كماي nga amogo be kuma dola kuma mi abi haklu tasi kosebe kosebe kuma mina ka bon kosebe kalo cili ko kan o ye jume kitabu dɔ be ko bayyinatu rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa mu'jizatuhu aglambaga a sheikh abdul majid ibn aziz az-zaidani angata kitabu intanga daile a page 200 hamishi kono kitabu hamishi jukoro explication membe anga to lage page 200 ay kuma do fo Oustaz Moussa Babasila kuma be haklima be son haklila ki son mirila ki son tasila ala kara Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kula kalu chili kula akodi ako waqad aslama al-iqtisadi siyasi al-britani Daoud Moussa Bikok ko cedok me Daoud Moussa Bikok akme Bretagne wa fo ko Grande Bretagne la Angleterre n'est-ce pas voilà Angleterre ko cedok me Daoud Moussa Bikok o tien économiste de kono politicien de kono tien aye jekulu labe shakala hizban islamiyya jekulu labe islamiyya dina tola Bretagne kono no Angleterre ye bagada islam le aka islamiyya ko fe tien islamiyya la di mais mun ya kas ale ka islamiyya sababu bora muna voilà ato Daoud Moussa Bikok akara islamiyya katugo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mais pourquoi islamiyya la amina nano kuma di voilà ako aka islamiyya ko fe aye ton do resigi ton min be baraka islamiyya dina tola wale de o ton nyemo ye fana on kaka ton islamiyya sababu kira jume sababu islamihi ma zakarahu thalatha min ulama al-fada al-american american ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ taa sanfɛ i n'a fɔ NASA fi wikalatil fadail amerikiyati NASA yɛrɛ olu ka avion jigiyɔrɔ min bɛ yen i n'a fɔ an b'a fɔ yɔrɔ ma ko aéroport mais NASA mɔgɔ minnu bɛ avion ta ka taa fusées ni fɛnw k'u ta ka taa kalo la walima k'u ta ka taa sanfɛla yɔrɔ janw na ka taa yɔrɔ janw lagɛ olu fana ka espace b'a d'a ma n'o y'u ka avion jigiyɔrɔ ye donc ni cɛ saba in bɛ baara kɛ yɔrɔ la NASA mɔgɔ de don mɔgɔ saba o ko di ko ulu de kumana Grande Bretagne yɛrɛ télévision y'a bɔ cɛ saba in ka kuma cɛ saba in ye mun fɔ cɛ saba in jɔn ye américain de don u bɛ baara kɛ NASA de la fana o ko de a ko ma qalu innahum iktashafu anna fil qamari atharan dallatuhum ala anna al qamara qad inshaqqa nisfayn ko cɛ saba in u ye a sɛbɛntiya k'a fɔ siga foyi t'a la kalo kun cira ka kɛ fila ye munna mɔgɔw b'a kalama k'a fɔ américain u k'u taara kalo la mɔgɔw b'o kalama o kibaruya bɛ yen a bɛ internet kɔnɔ a bɛ fan bɛɛ télévision caman y'a bɔ donc ni cɛ saba olu de kumana a kan u kumana kan cogo di u taara de ka taa a ye kumana min na n'u taara ka taa kalo kan k'a ye a bɛ se ka kɛ kumana min na n'u yɛlɛla ka taa kalo sanfɛ ni u y'a ye walima u ye u ka appareil yɛlɛ ka taa appareil minnu bɛ yɛlɛ ka gɛrɛ fo kalo la ani lolo ni fɛnw k'a lagɛ parce que u bɛ appareil gɛrɛ ka taa ka fɛn bonya i b'a sanfɛla bɛɛ ye par exemple dugukolo filɛ u bɛ dugukolo u b'a appareil ta la u b'a jɔ a la kalo fana u b'a jɔ a la kalo sanfɛla bɛ cogo di ni i yɛlɛla ka mun ni mun bɛ yen a bɛ cogo di u bɛ kuma nin bɛɛ ka mun na parce que u b'a ye de donc ko u y'a ye a bɛ se ka u y'a ye appareil ninnu de fɛ k'a ye kalo a bɛ ye cogo min na cida b'a la cida min n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ni kun cira ka bɔ ɲɔgɔn na de mais a minɛna ka nɔrɔ ɲɔgɔn na tuguni i n'a fɔ k'a kole ɲɔgɔn na tuguni ka bɔ kuma de ye n ye dɛ ne ka kuma tɛ oui c'est-à-dire hali y'a lajɛ mɔgɔ adi c'est-à-dire insan adi mɔgɔ gansan e tɛ se ka bɔ nin fɛn ninnu kalama mais ninnu ulama ilmiyun c'est-à-dire scientifique de don
akun ala kira sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ni mujiza in kai Allah de kalu dale de nun fen nun beda Allah kira funa ci na tun ka di ala ye sadire ni min fo ni ko badi ina fo yafo ira fo chugo mina na tun ka di ala ye ala ka sallallahu alaihi wasallam kalen kan anyina fe ko kalu ka ci ina fo maka ya la ni chugo mina kalu ci le Allah ta'ala kum se ka aglante ite asaru fo ya la Israël na ba bon nous mo be c'est-à-dire yabahtun be recherche ni fen nun ke boy ba ya fo chugo mina ali apara do sera ko bolo alu te bara fere ke ma apara yere tu kama nu ya jwala dron ba donc afo sabaka qad inshaqa al-qamar hakaza iya fo chumu ere du même ne re kelen ka ni yoro kana ne sila ka miri ko sebe ci dai muna aturai muni ala ka kabako de kayira na foka ta jemba parce que ala ba donc afo jembe ka développer ale be ka loni développer maula donc an laba maw fana kana dalu soro anya me a fora anye anya me abe korane kono an dara la an tigelen do aka ko kira ay kabako doke maga kafiru no ka kalochi ka yira la yasa o kalimanya ala o belo ma limanya ma fora korane kono abe kira ka kuma kona mais dien doni laban yere o kana sabati science ka sabati aparo ka so ka kalo yere lage ka kalo ye ka fo tieno chida bay ala yo no ntui yasa o ka ke an ga hakli so na kira sabu ni islam ya ala parce que nous que muslimi na fro qur'ana ya fodo nahnu nu'minu bihi amdala mais mo gomite islamé ale mo benna dalu jonjon fle aha ou ya yede ka fo kalo prévu scientifique quoi prévu scientifique ka fo chida bala abina fo Oustaz Musa Babasila dugukolo san jamana mbeni tremblement de terre be kay kosebe dugukolo be yere fa be peren ka bonyona ni dugukolo peren ka bonyona même le tremblement de terre bana chida be toyi ibi penda ye mo do fibina joki nyabla a dige kono ka te bi dige bele badi ni mo yere be na kono be halaki mona parce que a kun chira ka bonyo na dugolo jugoro tasma jimi be o volcan o be wuli ka tasma bi bo dugolo be yere fo ko do dabo mais ni yere njora dugolo basila penda be toyi abistan chaman de ka tetunu adobe atunye barai parce que mo dina dugolo me ke ba ala ka mbe sawa dogo ngone fle kalo fana chili min kera Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bongo na ka ira maga kafirula donc ni ala kala ka afara nyon ka tugune o chiden ala yo toyi Allahu akbar aha adama de ni opéré la na datula opéré da yeme toyi aha donc mo ka famu ka foni ala ka kabako de ka ira an bi mo la mun be na bi doina de luka se ka soro akera sabo ni chen islam ala atoy di Daoud Bekok nan Oustaz Musa Babasila c'est-à-dire nous interroger nous nanani témoignage nous que fi télévision de la Britannie voilà allez ni interview nous fait nous tellement que faire aller convaincre ni aye ko aslama aslamera donc Britannique télévision tient to di Daoud Musa Bekok avec kitab jume kono bayinatu rasul sallallahu alaihi wasallam wa mu'jizatuhu kira ka bayinatu ay munu ga na kuma ka munu fo ka bangi an yana ka mu'jiza ka ba ko munu ke abode kono Abdul Majid ibn Aziz Az-Zandani o daga kitabu de do page 200 donc ou ye kuma info join kuma info américain sabade do ou be baraka NASA avion jigoro munu be ou be baraka inde donc ou ye kuma info ka sementiya ka fo ou ye kalo ye ka fo chida be kalo la o chida me kalo la ayu dabali ban parce que ya ye o nyede la o dabali bana ou ya donc ka fo ni ko ni chida de ni de la ka chi ka teme mais ou te chili ko kalama maro nye kuma ifa ulu ta kala ka fo chida o ko ni chida e sisan wulila de ka nyeni ni so la chodi aha donc ou ya nyeni sisan ou nana don de la ka fo ko ja kalo de la kachi alakara Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam klila chodi ko wala ma sa'ala al muslimina ko kuma namu islamo yin ga kitabu ina kuma fora chodi ko ukene kaye ko fa unana recherche ke kofe ubuka ko nyeni mun no de fle kalo inate ko wala ma sa'ala al muslimu tura yin ga fuka na islamo fana yin ga ko an tarihihim wa hal sajala ladayhim hadisu inshiqaq al qamari wa islamo nya ko uka kuma uka isorka et puis ko kalo ni ko est-ce que islamadina kono kuma be mi ma ira ka fo kalo in de la ka chiwa
Muno ɲininkali kɛ parce que b'a dɔn fɛn caman bɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ fɛn caman kan voilà donc i ɲininkali k'o la pour que u ka recherche ka se ka dɔn mun yɛrɛ de don nɔ bɛ kalo ta mun de don donc silamɛw ka sɔrɔ k'o jaabi k'a ɲɛf'u ye k'a fɔ oui c'est vrai kuranɛ kɔnɔ a fɔra kalo in de la ka ci kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam tile la k'a ci k'a bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ pewu kira y'o kɛ k'o kɛ kabako yasa magakaw ka sɔn ale la u ka tugu a kɔ ko mais o bɛɛ la dɔw ma sɔn donc ko ala kira kalo fara ɲɔgɔn kan tuguni ka ala yɛrɛ a nɔ na wa arafa minhum jawaba a'lana islamahu ko kumana mina a ye nin dɔn ale kɛlen ka nin dɔn ta silamɛw kɛlen k'a fɔ k'a sɛbɛntiya nin cogo in na k'a fɔ a kɛra olu y'a ye u ɲɛ na wa sɛbɛntila ko o kuma a kɛra silamɛ ye ka tila k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ale kɛra silamɛ ye bi don in kɔfɛ ale sɔnna Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam a tugula kɔ Allahu akbar ka sabu kɛ ninnu ka nin kumakan ye ala k'an bɛ sababu ala ka laɲiniw sabati donc nin bɛɛ bɛ mun yira ko kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka cidenya ko siga t'a la siga t'a la ni siga t'a la dɔrɔn i b'a k'i yɛrɛ de la siga t'a la c'est-à-dire kuranɛ bɛ ten cogo la Ustaz Ibrahim c'est-à-dire n'i y'a lajɛ diɲɛ don o don dɔnnibagaw u bɛ recherche la ni kitabuba in kan bon kuma o kuma olu yɛrɛ ka science hali n'u ma kuranɛ kalan yɛrɛ i b'a sɔrɔ dɔnniya yɛrɛ sira fɛ u bɛ ka taa sira minnu fɛ u mana bɔ n'a fɛn kura o kura ye olu yɛrɛ bolo ni u seginna ka na u bɛna sɔrɔ a trace bɛ o ye kelen a kumaw bɛ yen o kelen mais olu fana ye hadisa minnu fɔ wallahi diɲɛ ma a mana kuma minnu fɔ peut-être i bɛ se k'i sigi k'i miiri dɔnnibagaw b'u miiri mais ni cɛ in a ye nin fɔ cogo jumɛn na u bɛ tracew fana ye olu ka dɔnniya sira la i ye min fɔ hakikatan ko rasulullah ala ka ciden nɔgɔ foyi t'a la ciden laban tun don ciden laban don sallallahu alaihi wasallam Ustaz Musa Babasila an kumana kira Muhammad kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ka lɔnniw kan hali n'a ka bon an ka kuma parce que lɔnni min bɛ kira Muhammad la a ka bon hakili ma ko dɔn min b'a la a ye kabako kuma minnu fɔ a ye nɔ minnu bila n'a ko bɛ ka sabati sɛbɛntiya a kɔ scientifiquement médecine yɛrɛ fan fɛ diɲɛ don o don a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka kuma dɔ bɛ yen a ye an bali ko an kana ji min an jɔlen a ka hadisa la bɛ yen ko adamaden i jɔlen kana ji min n'i bɛ ji min i sigi kira y'an bali nin na bon scientifique ye recherche kɛ médecine yɛrɛ fanfɛla la u ye recherche kɛ mais recherche retardé la kosɛbɛ ka jaabi sɔrɔ munna adamaden man ka ji min jɔlen mɔgɔ o mɔgɔ par exemple ni médecine filɛ nin ye n'i kɛra docteur ba ye pour que i ka docteur ɲɔgɔnw dan kira ye fɛn fɛn fɔ n'a bɛ tali kɛ docteur la dɛ taa kumaw ta kelen kelen i k'u lagɛ ba ye i ka recherche kɛ a kuma bɛɛ kan i bɛ taa bɛɛ sɛbɛntiya kelen kelen fo n'e ka recherche ma s'a ma i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ don a bɛ yen mais a bɛ fɔ don min o don a bonyana hakiliw ma kira ko an kana ji min an jɔlen kuma in fɔra mais i kɔni bɛ se k'a bila mun na parce que an ka ciden don i tɛ ji min jɔlen n'i bɛ ji min i b'i sigi mais mun na science de nana o développer sisan mais u mɛnna kosɛbɛ ka recherche kɛ ko in na o de y'a to kira ka kuma ka bon a kuma ka bon fo k'a dama tɛmɛ u nana jaabi jumɛn sɔrɔ bi bi in na u y'a publier u y'a sɛbɛn en même temps k'a publier même a bɛ internet kɔnɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam limaza mana'ana rasul shurbal ma'i waqifan wa limaza yajibu an natajannaba shurbal ma'i waqifan munna an kan ka yɔrɔ ma janya ka bɔ ka jɔ ka ji min an man k'o kɛ adamaden k'i jɔ ka ji min munna an man k'a kɛ kira y'an bala la tiɲɛ don mais médecine yɛrɛ fan fɛ munna an man k'a kɛ a man ɲi an ka santé ma de wa a bɛ mun de kɛ donc u nana ye k'a fɔ a man ɲi adamaden ka santé ma munna ko adamaden une fois que i jɔlen don n'i jɔlen don ten i b'a ye farikolo bɛ tilen ka jigin wa miskiliw bɛ concentré quoi i bɛna ye même sen woro ninnu u bɛ concentré parce que i jɔlen don mais n'i sigilen don a bɛ relâché dɔɔnin i bɛ lafiya parce que ni e jɔlen don sisan poids ni fɛnw bɛ jigin kan il faut ka soli ta o très bien donc adamaden jɔlen une fois que ko n'i jɔlen don donc farikolo a bɛ ja voilà gɛlɛya dɔ bɛ kɛ farikolo la bien sûr pour ka se ka jɔ yɛrɛ o ye kelen et puis ni i bɛna ji min i ye ji minɛ tan i bɛ mun kɛ i b'i kun jan n'i ye kun jan ni ji ye k'a kɛ i da kɔnɔ i b'a ye kan filɛ ji bɛ jigin min fɛ a bɛ tilen de sisan i jɔlen bon a tilenni min filɛ c'est comme si i ye ji k'a kɔnɔ ji bɛ sin ka jigin direct de ka taa i kɔnɔ furu la direct i y'a kala dɔrɔn a bɛ na bon alors e maa min alors que ni i sigilen don donc i mana ji min ji
i bɛ sigili min kɛ ni kɔnɔ bɛ ɲun ten donc ji a bɛ sira min sɔrɔ ka na i b'a ye a bɛ ralenti lentement a bɛ na dɔn a tɛ girin ka na bon maintenant u y'a sɛbɛntiya de k'a fɔ adamaden i jɔlen ka ji min ji ni puissance ani teliya min bɛ jigin ka taa furu kɔnɔ wururu ko a man ɲi adamaden ka santé ma de un a man ɲi furu yɛrɛ ma fɔlɔ a bɛ problème se furu ma a bɛ problème se adamaden cœur ma a bɛ problème se adamaden yɛrɛ mafasiliw ma articulation ninnu n'a fɔ kolotuguda ninnu ni fɛn ninnu a bɛ problème s'olu ma a bɛ problème se adamaden fasaw ma adamaden yɛrɛ fila a bɛ problème se nin ma ko ala adamaden kolo a ma ɲi a ma maa min ka baara ye ka caya a bɛ se ka problème lase i kolo yɛrɛ fana ma munna ka ji min i jɔlen i b'i kan jani min kɛ n'i bɛ ji min ji ni vitesse de bɛ jigin ka na a bɛ tilen ka taa foyi t'a bali a bɛ tilen ka taa i kɔnɔ parce que i jɔlen don articulation bɛɛ bɛ ten i fasaw concentré don a bɛ tilen ka jigin wa a tilen to ka jigin k'a ni fiɲɛ de fana bɛ jigin tuguni parce que a dayɛlɛ c'est comme si n'i ye fɛn dayɛlɛ ka bila fiɲɛ bɛ don donc ani fiɲɛ fana bɛ jigin ji bɛ jigin furu kɔnɔ wa fiɲɛ caman de fana bɛ don o senfɛ ka taa furu kɔnɔ donc a man ɲi furu ma a bɛ problème lase furu ma donc u y'a jira k'a fɔ maa o maa n'i b'a kɛ ka caya a laban i bɛna problème sɔrɔ ninnu partout la de un furu walima cœur walima kolotuguda ninnu walima rein fila i bɛ se ka problème sɔrɔ o la fo ka taa se kolo yɛrɛ ka problème sɔrɔ o la ko mɛ n'i y'i sigi ka ji min i b'i sigili min kɛ o y'a sɔrɔ farikolo relâchelen don o ye kelen wa ji bɛ jigini min kɛ ani pression ba tɛ jigin ji bɛ jigin dɔɔni dɔɔni de ani pression tɛ girin ka jigin parce que o b'a sɔrɔ furu kɔnɔna ka kalan adamaden fari bɛɛ ka kalan donc e bɛna ji min ji in sumalen don donc ni furu ka kalan ji ma jigin a kɔnɔ i bɛna ji min ni ji jiginna a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni o hakilima yɛrɛ fɛ o ji ka jigin a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni o de ka ɲi i ma ou bien a ka girin ka jigin wururu a kɔnɔ jumɛn ka ɲi i ma e ma ye n'an bɛna sɔn tigɛ aw kan ka kɛ dɔɔni dɔɔni yan o b'a sɔrɔ farikolo mɛna a ma ji min ji tɛ yen nɔ wa farikolo ka kalan kosɛbɛ ji kana kɛ jisumaba ye o ye kelen wa ji ta i k'a min dɔɔni dɔɔni n'i ye dɔɔni min a sigi fɔlɔ i ka dɔɔni min n'i girinna k'i k'a kan a bɛ se ka i dɛsɛ pewu i bɛ dɛsɛ hali i kan ka seli min kɛ i bɛ dɛsɛ a bɛ la a bɛ fatigue ba bɔ i kan quoi bon ala k'an kisi a ma dɔw kɛra yɛrɛ hali fɛn yɛrɛ la u b'a fɔ ala ka sɔlɔ salam ala ka ji min cogo yɛrɛ lajɛ ko n'a kun ye a kun bɛ i n'a fɔ n'a bɛ fɛn min n'a ko bisimila sisan ka ji fɛn gorgée kelen ta sisan a b'a bɔ a da la alhamdulillah bisimila a bɛ gorgée kelen ta a b'a bɔ a da la alhamdulillah bisimila trois fois voilà voilà nin bɛɛ ye kabako de ye quoi ko dɔn de don wa nin bɛɛ k'an kalan de nin bɛɛ kabako de ye o ye nin fɔ sisan ji kana jigin directement a b'a don a da la a b'a bɔ a b'a don a da la ka don min dɔrɔn k'a jigin ka tila ka fɛn kɛ bon parce que a man ɲi mɔgɔw ka santé ma mais kira bɛ nin fɔ don min a ye nin dɔn cogo di a ko an kana ji min an jɔlen bi na science nana ka na dɔnni yɛrɛ nana ka na sɛbɛntiya k'a fɔ ja a man ɲi adamaden ka santé ma fan si fɛ a man ɲi yɛrɛ de ko k'a dabila u ko hali sportif minnu bɛ yen n'u bɛ to balontan i bɛ balontannabaw yɛrɛ balontannabaw b'a kɛ tanni dɔ bɛ d'u ma dɔrɔn ou bien dɔ bɛ bana dɔrɔn u bɛ na jɔ dɔrɔn ji ba da dɔrɔn k'u jɔ dɔrɔn k'u kan ja n'a ye u ye même o kumaw fɔ a la k'a man ɲi u ka santé ma u y'o bɛɛ fɔ a la u y'o bɛɛ fɔ a la o kuma laban na bɛɛ a man ɲi u ka santé ma mais mun b'a kɛ parce que u sɛgɛnnen don kojugu minɔgɔ b'u la voilà n'a ma ɲi i tɛ ɲɛ ji kɔ a waati i kan ka ji min n'i b'a kɛ i sigi ba in et pourtant gel dɔ bɛ yen n'u bɛ ji min u b'u sonsoro u bɛ ji min parce que i bɛ sigili min kɛ a bɛ ɲun dɔɔni farikolo a bɛ koro ɲɔgɔn na dɔɔni quoi donc furu fana bɛ kɛ i n'a fɔ a sigila fɛn dɔ kan quoi parce que i sigilen don furu bɛ poser cogo dɔ la mais une fois que furu labila nɔ et puis a dayɛlɛlen don ka bila o kɔnɔ ka ji ka jigin direct ka taa kɔnɔ c'est pas bon pour la santé mais kuma bɔra jɔn na mɔgɔ fɔlɔ jɔn na ala kɛra muhamad sallallahu alaihi wasallam depuis san 1000 ani 400 kɔ bi na a sɛbɛntiya la k'a fɔ tiɲɛ don a man ɲi santé ma ni bɛ mun yira na ko ala kɛra muhamad sallallahu alaihi wasallam ko siga foyi t'a la ala ka ciden sinon a tɛ se ka ninnu dɔn a ma furakɛli kalan adamaden fari cogo a m'olu kalan voilà mais ala de ye ninnu dɔnni d'a ma a ka kuma ka nin fɔ silamɛw ye an ka baara kɛ n'a ye fɛn min man ɲi an ma k'a bɛɛ yira an na yaasa an ka siraw ta sira min n'a ka ɲi an yɛrɛ ma. oui mais Ustaz Ibrahim mais est ce que ni an ye diɲɛ yɛrɛ cogow lajɛ sisan ma la ilmiyin c'est à dire les scientifiques i b'a ye k'a fɔ ni olu ka baaraw jateminɛ u bɛ nafolobaw ni fɛnw don bogosow la c'est à dire recherche ni fɛnw na majalu caman na surtout majalu al-majalat al-ilmiya c'est à dire les domaines scientifiques bon est ce que ni ye ninnu ka fɛnw yɛrɛ olu bɛ ka min kɛ est ce que u yɛrɛ b'a kalama minnu tɛ silamɛw ye
k'a fɔ ko olu bɛ ka baara minnu kɛ u bɛ ka baara kɛ lihidmati lidin islami misi ka da wale bon k'a fɔ kuma bon comme y'a fɔ arabukan na u bɛ ka recherche min kɛ tan est-ce que u b'a kalama k'a fɔ recherche min ka kɛ silamɛ sababu ye ka silamɛya diinɛ dɛmɛ wa oui parce que d'abord effectivement a bɛ ka kɛ sababu de ye ka silamɛya diinɛ dɛmɛ parce que a bɛ ka kɛ sababu ye même silamɛya diinɛ dɔnnibaw ka u dɛmɛ kira Muhamadu yɛrɛ ye kuma minnu fɔ k'u dɛmɛ a explication na k'a expliquer mɔgɔw ye a ka ɲɛ et puis a ka kɛ sababu ye mɔgɔw k'a faamu mɔgɔw ka tugu u ka sɔn ka don silamɛya diinɛ na mais kuma minnu bɛ recherche in kɛ a caman bɛ u tɛ bɔ o kalama u bɛ to fɛn wɛrɛ de recherche la ka taa bɔ nin ko ninnu kan bon i n'a fɔ an ye kalo ta fɔ cogo min minnu bɛ ka NASA mɔgɔw bɛ ka recherche kɛ sanfɛla bɛɛ de la o galaxy fɛn fɛn bɛ yen falako in kɔnɔ lolo wo kalo u bɛ k'a bɛɛ de ɲɛɲini fo ka lolo fo tɔgɔ dara lolo ni fɛnw na ni lolo ye ɲɛɲini ye ka tɔgɔ da u la kalo fana k'a ɲini fo k'a essayer ka taa kalo sanfɛ donc olu tora o recherche la olu ka recherche ɲɛsinnen don u ka développement ko de la science mais u taara bɔ ka k'a fɔ kalo cilen don mais o ye ɲininkali kɛ fo ka na dɔn k'a fɔ a bɛ silamɛya diinɛ ka histoire kɔnɔ k'a kɛra donc o kɛra sababu ye ka dɔn silamɛya ko cɛbaw caman bɛ yen sisan dɔnnibagaw don i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ ka minnu waleya sisan parce que olu ɲɔgɔnna dɔ b'o kɛ o par exemple i b'a sɔrɔ dɔ bɛ sisan dɔ bɛ se ka ale i b'a sɔrɔ musakaf muslim il est intellectuel bon a bɛ ninnu ka recherche dɔw ni fɛnw a b'a kibaruya ni fɛn ninnu mɛn bon ale b'a ninnu m'a dabɔ o kama i n'a fɔ n ye fɔ c'est vrai mais u bɛ recherche fo ka taa u se u ka natija ma bon ale bɛ se ka aw ta ala kɛra sɔrɔ salim ka di ala kɛra ka kuma dɔw mukarana ɲɔgɔn na bon ala kɛra kun ye nin fɔ bon ninnu ka dɔnnimaa karisa o taara fɛn na ka u da ɲɔgɔn na i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na i b'a sɔrɔ c'est à dire yakhdimuna ala k'an bɛ sɔn u ka dɔ fara recherche kan a bɛ silamɛya diinɛ nafa kosɛbɛ en même temps an bɛ silamɛw fana silamɛ dɔnnibagaw fana kan n'u sigi ten parce que nin fɛn ninnu na généralement ni an y'a kuma o mɛ recherche baw ninnu a bɛ danbeya ka taa mɔgɔ wɛrɛw ma quoi il est temps silamɛw fana k'u ɲini don a la u ka wuli ka dɔnniyaw ɲɛɲini silamɛya ye ummati iqra an ka diinɛ makulonkɛ dɔnni na Ustaz Ibrahim dɔnni na dɛ fɛn fɔlɔ fɔra kira ye ko ikra kalan kɛ kira yɛrɛ dabali banna ko kalan kɛ ale bɛ se ka sɛbɛnni kɛ a ko ma ana bi qaari n tɛ se k'a sɛbɛn n tɛ se k'a kalan donc silamɛya diinɛ jɔlen don lɔnni de kan fo an k'a ɲini k'a ɲɛdɔn a tɛ taa o kɔ mɔgɔ ma ye fɛn wɛrɛ f'i ye taji la ala k'an bɛ sababa ma Ustaz Musa Babasila waati cogo kama ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Badiri don a ye kabako kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka yamaruya kɔnɔ kabako min b'a jira an bɛɛ la k'a fɔ nin cɛ in ye ala ka ciden de ye siga foyi t'a la Badiri kɛlɛ n'a kuma fɔra bɛɛ de la ka a mankuto mɛn ka tɛmɛ an tɛna don a histoire kɔnɔ Badiri yɛrɛ la silamɛw ni kafiru u tun bɛ ɲɔgɔn na a y'a sɔrɔ kira Muhammad a bɔra Maka ka taa Madina ka hijira kɛ a n'a ka sahabaw a ma janya ɲɔgɔn na donc hijira kɔfɛ kɛlɛba fɔlɔ min kɛra o de ye Badiri ye a tɔgɔ bonyana kosɛbɛ parce que tiɲɛ ani kalon ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na o don de don limaniya ni kafiriya ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na o don de don silamɛw ni kafiru jɔn ta ye tiɲɛ k'a ko fara ka bɔ ɲɔgɔn na o don de kun don a gana fo kira yɛrɛ ko ala ma ala ni se kɛra silamɛw la bi ni se kɛra anw na kira ye kuma fɔ lanto Badiri a ye batoli bɛ gɛlɛya bi kɔfɛ de a ye kuma fɔ kuma min a ye sujuru kɛ k'a lawuli kosɛbɛ a gɛlɛya la Ustaz Musa Babasila kafiru kun ka ca ni silamɛw ye kojugu mɔgɔ 1000 ɲɔgɔn ni dɔɔni silamɛ ɲɛ mɔgɔ 300 ni dama dama waati cogo kama mais nin bɛɛ la ta ala ye kabako ko baw kɛ ka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka kira Muhammadu dɛmɛ ni ale ala ka kabako ko ye ka ko kɛ min bɛ bɛɛ dabali ban o dɔ ye jumɛn inzalul matar ala muslimin silamɛw kumana mina u bɛ kana Allahu subhanahu wa ta'ala yi to a ka masaya la Badiri yɔrɔ in na waati gɛlɛnba de kun don ala ye mun kɛ haisu anzala Allahu subhanahu wa ta'ala minas sama'i ma'an kana rahmatan alal mu'minina qala ta'ala ala ye sanji de jigi u kan sanji min jigina sanji gansan kun tɛ san dɔ bɛ na kuma dɔ san gansan tɛ an ka nin aya ta ka lajɛ jumɛn a ko wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an yutahhirakum bihi
ko yunazil alaykum Allah subhanahu wa ta'ala kay jiginin ke aw kan jon kan abeka kuma islamo de ma badri don badri kene kay munu kata badri kele la abeka kuma islamo ka ala san nali meke ko san min nana aw ma ko danga ko san gansante san Allah subhanahu wa ta'ala san jigi mun kama ka aw saniya yutahhirukum wa yuzhiba ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam anga kuma in koro tagale Allah subhanahu wa ta'ala ko di ko aye sanji jigi ukan ala e fen dama ma fo a jigina ko mina fen nani nyogom a fen fo la jume ko li yutahhirakum bihi kaula saniya sanji ka ke sabuye ka usanuya ka usanya chudi ka usanya ka bonnogo la min al hadasi wal khabasi voilà ka sanya ka bonnogo la parce que ushira dugu jera ko to sira fe u wulila jite am sira fe jama kacha mogo keme sabani ko jite yoro ko di ko be ko le jini o manogo ala sanji na sanji bu ko ku je al do rebe taka fo hatta ka mogo do ku mulare olu sura sura o kuma be yutahhirakum bihi sadi yemi kaba ko do ko ku sanya ku bonnogo la na ya so jene ba nogo be mina ka ko sanya ka bula na ya so fen wore nogo be mina selite mina na voilà ku sanya ku na so mi da fari nogo le no fona ki ku jeya donc alayi u ko ni chuga ina ku sanya ku jeya wa yuzhiba ankum rijza shaytan ko ani shaytan ka waswasu ko fona taka boy Allahu akbar sanji dobe abe basigi di manto makosebe abe basigi di jamana makosebe abe basigi di adama di makosebe ala kambe so bang wali yarbita ala qulubikum ani aw duskun fana ka mafa soro quoi aw duskun ka mafa soro muna parce que buka ta kere mina kafiru fle ma bakelen kodo siranya bilibili de kumbe siranya bilibili de kumbe donc ka duskun mafa ka duskun sabati wa yusabbita bihi al-aqdama wa siun fana ka siun sabati siun ka sabati chogodi parce que dugukolo ulu ka ubero na chenjende do bon chenchen ubi ka gele abasoro ibi une fois que ibi tama chenchen na ibi effort ba de fourni parce que pour que ça tama quoi imogo be effort là parce que fasa be utiliser ko ça c'est mi to dondo akon donc mais ni ça nana ibi na e ka fo chenchen abe nyigi na nyigi na abe jigi donc ni sen dara ka c'est jifa du c'est mi da sanfe ni ko ibi tama lafia la ala ni peke hinaye ka d'islam o ma ni do et Oustaz Moussa Babasila fait nani ko ala yo de foya a fola jume li tatihiri min al hadasi nogo munu yusoro sanji nana ko sanya ka bola wal izhabi waswasati shaytan ka waswasa ko boy shaytan be waswasa mo keda shaytan jigna don shaytan na kafiruma ko au setike aulabi kano fuye voilà donc mais islam fona waswasu bena ula est-ce que parce que voilà on dogon na nu kadilu bon nu ngacha est-ce que amna senuna sotigi keme saba ngonde kumbe kafiri no mona mais islam la sotigi kelimpe atobe ba senela kama ko de dogo kafuru ka kelemenon ka cha islam ko kelemenon macha kafuru ka chanuye ka takasigi donc no kera jama fula nyon che ibisran ko sigare to la donc ala ni ke ka basi duti bini la quoi duti mi mena ka duti taka boy ka shitane ka wasosu taka boy yasa ka u basigi kelenga seka ke ale ala ka deme ka jigin kana u deme Oustaz Moussa Babasila kelen don ala kara Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayi tege fa bele kesa la duguma tege jido atege bena fe ma uta chenchen na ko chenchen na nyon bele misenu ni fe mbala aya ta ya korota aya fli kafiruma bon aya fli kafiruma aketo ka fli aya fli ni ngani adodi mais ala yi mo fo ala ku wa mara maita izra maita walakin Allah rama oui kire atali mege ka fli ay bele munu fli bele intara de ka continuer kata espace jamba de munu nyonche u jona nya nyona mais espace jande do adama de nga fli te seka sama mais bele intara de yoro jam fu kata se kafiri maka dula ku tsanya dula ku jatige ku dabaliba mais o tali min kera Allah subhanahu wa ta'ala be ko defo kera min ka we ka takafli mais atobale ala de kansisa o jume wa ma ramaita Muhammad ima bonike Isra maita kuma lamina ye bonike walakin Allah rama mais Allah subhanahu wa ta'ala re bonike parce que ka bole dro ka takafli o kumbe
daya donc e ma boni kɛ kɛnɛ kan e boni kɛ mais tiɲɛ la ka boni fɛn k'a lata wuru fo ka taa don kafiri ninnu kulo n'u ɲɛw na k'u jawuli k'a jigin kan k'u jawuli ka ko bɛɛ tiɲɛ u bolo donc ko o ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka baara de donc kira ye nin geste min kɛ nin geste kelen ye tiɲɛni min don kafiri kun a ka jugu fo k'a dama tɛmɛ parce que ni maa bɛ kɛlɛ la n'a jawulila ka bɔ dɔrɔn c'est fini ça voilà parce que ale siranna a jaw la a t'a dɔn a bɛ min kɛ tuguni donc ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka se di a ma nin don a belebele dɔ ye nin ka kafuru jawuli ka bɛɛ lajɛlen dabali ban n'an ye badiri fana ta ka bɔ yen ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ka taa ahzabu fana lajɛ Allah subhanahu wa ta'ala dɛmɛ belebele de jigi u kan ahzabu don kɛlɛ min bɛ ko ahzabu al-khandaq naam donc ahzabu don ko lamma alimat quraish annaha lan tastati muharabata al-muslimin so quraish nana ye k'a fɔ silamɛw ye fanga sɔrɔ u kɛlɛli gɛlɛya la u bɛ Madina fanga ba b'u la donc quraish n'o ye Maka mushriku ye u ni yahudiw de farala ɲɔgɔn kan pour que ka se ka ɲɛɲini kira Muhammadu la ka kira ka ko ban pewu do farangani min kɛra u bɛ ka na kɛbara fɔra kira su cayara fo k'a dama tɛmɛ kira dabali banna fo kira obligé la ka hakilina de ɲini ka digɛn sen Madina u kan ka don yɔrɔ min fɛ ka digɛn sen n'o cɛ pour que n'u nana u kana se ka s'o ma kuma la sunna donc u nana u ma se ka na parce que u nana digɛnba sɔrɔ Khandaku digɛn o de y'a to ghazwa yɛrɛ tɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ghazwatul Khandak digɛnba min senna donc a fɔ ghazwatul Ahzab fana u ye fara ɲɔgɔn kan parce que u fara ɲɔgɔn kan de Qurayshu kabilaw ani ka fara yahudiyaw kan jama belebele ka na ko bi kɔnɔ an bɛ taa Muhammadu an bɛ taa silamɛya ko ban nin pewu les coalisés donc u nalen nin cogo in na silamɛw ko in gɛlɛyala kosɛbɛ u nana silamɛw datugu ka hisɔri k'u la k'u encercler ka hisɔri k'u la i n'a fɔ ka embargo sigi u kan maa tɛ bɔ maa tɛ don dumuni tɛ bɔ dumuni tɛ don tile 20 ani kɔ silamɛw bɛ nin cogo in na ni jamaba in kɛlɛminɛnbaw b'u bolo silamɛw caman ja wulilen don mɔgɔw dabali banno mais ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ala wele cogo di an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu ko da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ala kɛra ye ala wele yawm al-ahzab dun ala al-mushrikina mushriku kan kafirin ka faqala ko Allahumma ntigi ala munzil al-kitabi e min ye kitabu jigi ba ye e min ye kitabu jigi n'o ye kuranɛ ye e min ye kitabu tɛmɛlenw jigi Allahumma n bɛ i ma sari al-hisabi ala e min ka fɛsɛfɛsɛli ka teli i ka teli fɛsɛfɛsɛli la ihzimil ahzaba ala jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan anw contre la tan ala se kɛ u la Allahumma hzimhum wa zalzilhum ala se k'u la i k'u ka ko ban anw ye muttafaqun alayhi be Bukhari kono abe Muslim kono ala kara Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ala wele ni chuwaina ka duskun shi ala maka ala wele fastajaba Allahu du'a an-nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alaihim Allah subhanahu wa ta'ala ayaka cidin ka du'a jabi ka klaka fiyen kulun ba de cikana jamanu no mamunu farno nyonga kana islamo kama no e kafirin ye u ka nana sigiro mi ku ka tantan sigi k'u ka kanw sigi Muhammadu kama kɛlɛli kama donc ala ye fiɲɛ kolonba de wuli ka na dun u la k'u bɛɛ ja wuli cɛncɛn kan ni fiɲɛ wulila kabako dan no poussière bɛ bɔ fan bɛɛ aw tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ tuguni donc fiɲɛ kolon wulila fiɲɛ kolon min n'a nana ka u ja wuli ka siranya dun u la kuranɛ kɔnɔ kuma caman ni ala bɛ jugu ninnu kɛlɛ a bɛ siranya bɛɛ o kan siranya ye fɛn ba ko ye donc ka tila ka mɛlɛkɛw fana bila ka na mɛlɛkɛ minnu nana ka na silamɛw dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ wa alqat fi qulubihim ar-ru'ba wal khawfa siranya bin u duskuna ani jatige sebe kula ala ko di ako ya ayyuhal ladzina amanu ako aw mamunu ko aw liman yala uzkuru ni'matallahi alaykum ni Allah subhanahu wa ta'ala nema min ke aw ye ay nema ay wali man do akambay izja'atkum junudun kumana mina ni kɛlɛbolo nana aw ma u farafara ɲɔgɔn kana aw ma Madina kɔnɔ k'u bɛna aw kɛlɛ kana aw encercler kana embargo bin aw kan fa arsalna alayhim rihan an ye fiɲɛ juguba de bila kana aw ma wa junudan ani kɛlɛboloba ka bɔ mɛlɛkɛw la kɛlɛbolo min jiginna kana u kama kana u kɛlɛ lam tarawha mais kɛlɛbolo ye aw ma ye aw ɲɛna wa kana Allahu bima ta'maluna sira wa abe ka fɛn fɛn kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛbɛ a bɛɛ lajɛlen na ni ne kɛlen fiɲɛ kolon ni fɛn jiginna ten kafuru ka kɛlɛboloba in u ka jɛkuluba in a farafara la u ja wulila u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min u bɛ gosi ɲɔgɔn kun u bɛ kule k'u ka tantanw kari
ka tanton kari ka bogoti ka tanaye u be u ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ olu ka tanton i b'a dɔn ni u nana kɛlɛ u be kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ place labɛn ani u ka kanw ni fɛnw ka bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na jama yɛrɛ yɛrɛkɛla Ustaz Musa Babasi la Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ tuguni a ko waradallahu allazina kafaru kafirin ko ala de yi u lasegin bi ghaizihim u nana juguya min kira Muhammad ma n'a ka sahaba ma kanu kɛlɛ kanu juguya u ka juguya ka u lasegin anu ka juguyaw lam yanalu khairan kuma hɛrɛ foyi sɔrɔ a don hɛrɛ foyi wa kafa Allahu almu'minina alqitala ko ala yɛrɛ de ye mu'minu wasa ka bɔ kɛlɛ man nin don ɲɛ kabako ba de dɛ mais kira fana dɔ mun ye Ustaz Ibrahim est-ce que ismu azam tɛ de ismul azam no ni muna ismul azam no parce que ay ka kuma bɔ fɔ dɛ jaabi cogo ni dɔw jaabi cogo lagɛ ni dɔw jaabi cogo boyana dɛ oui kira ye ala deli min na est-ce que ala yɛrɛ ma tɛmɛ o bɛɛ kan wa parce que ala ko de kira ye ala wele de ala k'u dɛmɛ se ka kɛ u la mais ala yɛrɛ nana mun kɛ aw k'a sen bɔ kɛlɛ la sa ala y'o de kɛlɛ ma kɛ o aw k'aw sen bɔ kɛlɛ la a ye kɛlɛ tun ne ma ala yɛrɛ de jɔra ni kɛlɛ in don ka bɔ ko ye bonya belebele de ka kɛ kira Muhammad a n'a ka sahabaw ya u ma kɛlɛ kɛ parce que Badru don u ye kɛlɛ kɛra Badru mais ni ala yɛrɛ de kɛlɛ kɛ o don kɛlɛ kɛla mais nin na kira y'i tɛgɛ kɔrɔta ka ala wele a ye ala wele ni kumakan ye kumakan min n'a jara ala ye kojugu a ko Allahumma munazil al-kitaba sari'ul hisaba e min ye kitabo jigin e min ka teli i ka fɛsɛfɛsɛli ka teli i n'a fɔ u b'a fɔ cogo ko a ka teli a nɔ ka ɲi e min ka teli ihzimil ahzaba minnu farala ɲɔgɔn kan jama minnu farala ɲɔgɔn kan anw contre la ala se kɛ u la ihzimhum wa zalzilhum donc ala ye duwawu jaabi ala ye se kɛ u la fana k'u jawuli ka fiɲɛ bila kan o kan ka tila a ma fɔ silamɛw ka bɔ ka t'u kɛlɛ a ye mɛlɛkɛw yɛrɛ de jigi ka na ninnu kɛlɛ a don ka jatigɛ bila o la ka siranya bila o la k'u kɛlɛ fu u bolila ka taa ka yɔrɔ to yen pewu ala ka an bɛɛ sababa wallazi hazama al-ahzaba wahda ala kelen n'a kɛ ala kelen ni kuma ba di parce que kɛlɛ bannen pewu kumana min na kira kɛlɛ ka ala wele tan ala ye duwawu jaabi mɔgɔ ninnu taara pewu u ɲɛ b'a la foyi tɛ bɛɛ taara u nɔ filɛ ye u y'u yɛrɛ ɲini u halakila u ta tiɲɛna silamɛw wasala ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye ala wale ɲuman dɔn a ye dusukun sin ala ma a ye mun fɔ a ko la ilaha illallah wahda a bɛ nin fɔ kuma min kɛra bɛ nin fɔ kuma sɔrɔ a nisɔndiyalen don quoi u tun bɛ degun belebele de kɔnɔ Ustaz Musa Babasi la u tun bɛ tile 3 kɛ dɔw tɛ dumuni kɛ kɔngɔ b'u la kɔngɔ yɛrɛ bolo ko kira yɛrɛ tun bɛ fini fara siri a kɔnɔ la kɔngɔ bolo hisar de b'u kan embargo de b'u kan maa ti don maa ti bɔ dumuni tɛ yen denmisɛnninw bɛ kule gɛlɛya bɛ fan bɛɛ wa kɛlɛ bolo de fana b'u dala ye donc gɛlɛya danu donc ala ye nin kɛlɛ taga b'u kan ka kafiru lasegin kɛlɛ yɛrɛ ma kɛ ala yɛrɛ jɔra n'a ko ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nisɔndiyala fo k'a dama tɛmɛ a ye ala wele ni tɔgɔ ye nin don ni welekan ye nin don a bɛ hakiliman bɛɛ sɔn hakilila ko an k'an janto o la o ye jumɛn ye a ko la ilaha illallah wahda azza junda wa nasara abda wa ghalaba al-ahzaba wahda fala shay'a ba'da a ko la ilaha illallah wahda a ko maa wɛrɛ foyi tɛ yen min bɛ bato ni tiɲɛ ye fo Allahu subhanahu wa ta'ala kelen pe a kelen wahdahu a kelen azza junda masa min ye a ka kɛlɛbolo bonya ka fanga d'u ma ka jɔyɔrɔ d'u ma nin cogoya in na ka u wasa ka bɔ kɛlɛ yɛrɛ ma kɛ wa nasara abda masa min y'a ka jɔni dɛmɛ n'o ye ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam masa min dɛmɛ jigin Muhammad kan dɛmɛ nin don in gɛlɛya don jawuli don fo silamɛ dɔw tun bɛ kuma dɔw fɔ tellement dabali banna masa min ye ne dɛmɛ nin cogo la wa nasara abda wa ghalaba al-ahzaba wahda jamakulu minnu farala ɲɔgɔn kan masa min sera u la a kelen pe a kelen ala ko ye kabako de ye dɛ ala kelen pe a kelen pe bɛ dugukolo ban pewu ka mɔlu ci k'a ban pewu k'a sɔrɔ a tɛ dɛmɛ ɲini foyi fɛ Allahu akbar tɛ dɛmɛ ɲini foyi fɛ donc wa ghalaba al-ahzaba wahda min sera nin jugu jamakulu ba in na a kelen pe fala shay'a ba'da a ko foyi tɛ nin kɔfɛ tuguni foyi tɛ nin kɔ ka ni nisɔndiya kuma ba ye ka tila ka Allahu ta'ala tanu ka da ka nɛma kan Ustaz Musa Babasi la ni i ɲɛ b'a la kumana min na mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan i contre la u bɛ k'i kɛlɛ u bɛ k'i juguya u bɛ k'i tɔgɔ jugu fɔ i ɲɛsin nin ma
Allahu akbar. La ilaha illallah wahda shufe wuli ka ala wuli la ilaha illallah wahda la ilaha illallah wahda ma wara foi te min batun ce fo Allah subhanahu wa ta'ala kelimpe azza junda wa nasara abda wa ghalaba al ahzaba wahda fala shay'a ba'da ala bi doyinu ce ala wuli ni dusun sene ka jugu nunu yira jama ko munun bi contrôler u yira ala la tam ala iya kira muhammadu dɛmɛ cogo min k'a bɔ a juguw ma n'a y'i tanu tan ka nin tanu kan fɔ k'i wele tan ala ne fana bɔ n juguw bolo n b'i wele n'o tɔgɔ kelenw ye n b'u bolo i bɛ ala ka kabako ye o ko in na Allahu akbar. parce que Allah subhanahu wa ta'ala o de hazimul ahzabi wahda ale kelen pe de bɛ fara ɲɔgɔn kan minnu fara ɲɔgɔn kan jamakulu bonyana cogo o cogo jinɛw ni adamadenw ka fara ɲɔgɔn ale de b'a kari k'u ka ko ban pewu k'u bɛɛ halaki k'a bɔ yen pewu a se bɛ Allah subhanahu wa ta'ala kelen pe wahda kelen pe jama mana fara ɲɔgɔn kan cogo o cogo ni ala ma sɔn a b'u jari ka bɔ i kɔ cogo o cogo a b'o kɛ wa u tɛ s'i la fiyewu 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 yama kuranɛ kɔnɔ ko sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura i n'a fɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam badiri don a bɛ ka nin fɔ mana mina se kafuru bɛ ka boli tuma min kira Muhammad sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura Umar fana bɛ k'a fɔ sahabaw bɛ k'a fɔ masa min n'a bɛ jamakulu minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛ se k'u la k'u ka ko ban k'u halaki k'u bɔ pewu malgré u ka hakɛw ka bon effectif ka ca hakɛza u b'o la ala ko mana don fɛn fɛn la danfɛn ka ko tɛ yen tugun danfɛn ka ko tɛ yen ala ka mundu halaki seconde de don ɲɛtugu ka yɛlɛ san pɛrɛ yɛrɛ jateminɛ ni san pɛrɛnna kuma dɔw parap i t'a dɔn i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ na mankan ka jugu fo k'a dama tɛmɛ ala k'an bɛ sababu ma ala ka laɲiniw sabati Ustaz Musa Babasila ni waati bɛ an bɛ taa n'a ye halisa qala Suleiman bun Sor radiyallahu anhu sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu hina ajla al-ahzab anhu al-ana naghzuhum wa la yaghzunana nahnu nasiru ilayhim nin bɛɛ kɛlen ni kira Muhammadu n'a wasalata n'a ye ala wele k'ala wale ɲɔgɔn a ko sisan anw de bɛna ninnu kɛlɛ ninnu tɛna kɛlɛ ka taga anw sɛgɛrɛ tuguni sisan anw de bɛna taa o kama ala seriw la k'u cari u bolila ka t'u ka dugu la olu de tun wula ka na attaqué ko sisan an de bɛna taa o kama u y'a yira k'a fɔ depuis nin kɛra ko nin b'a yira k'a fɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden don hakika la parce que ko depuis nin kɔ kafiri ninnu mana bin u kan Madina ka bilen non a ma kɛ tuguni fo ka taa fatu Maka kɛ kira ka taa Maka yɛrɛ minɛ siɲɛ kelen ka ko ban pewu u ma se ka na bin Madina kan tuguni wa kɛra y'a kuma fɔ ko sisan kɔni nin y'a bannen anw de b'u sɛgɛrɛ sisan falashi abada foyi tɛ nin kɔfɛ an de bɛ sɛgɛrɛ an de bɛ wuli ka t'u kama ka t'u kɛlɛ olu tɛna tugun wa a kɛra o cogo de la o kɛra fo ka taa magan dayɛlɛ a bolo fo ka taa magan dayɛlɛ Ustaz Musa Babasila gazwatu Hunain fana an k'o ta k'a lajɛ Hunain don kumana min na ni silamɛw yɛrɛ kabala u yɛrɛ la u cayara u ka cɛ silamɛw kun cɛ parce que silamɛw kun man ca u kun bɛ siran u bɛ jɔrɔ kosɛbɛ badiri don b'o cogo la al-ahzabu olu bɛɛ b'o cogo la mais nin don Hunaini don silamɛw kun cayara kosɛbɛ u ye fanga sɔrɔ kɛlɛminɛnw cayara u bolo sow ka ca u yɛrɛ ka ca fanga b'u la kɛlɛcɛw ka ca u la fana cɛfarinbaw ka ca u la la nuhzama al-yawma min killa ko bi kɔni a ye se tɛ k'anw na ni ko anw ka dɔgɔn ni ayi o ɲagamu yɛrɛ la ɲɛ ɲagalu yɛrɛ la ala ye kabako yiri o la o sajo ko ɲɛ ɲagali min kɛra u yɛrɛ la ala fana ye leçon d'u ma kafuru ye baara da silamɛw kan don a bonyana hakili ma caman bolila ka kira Muhammadu to sahaba damadamaw de jɔra ka fara kira kan ni don ko gɛlɛyalen ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ay ala wele a ko Allahumma anzil nasraka ala n b'i deli ala dɛmɛ jigin parce que ko gɛlɛyala silamɛw jɛnsɛnna kɛlɛ tiɲɛna silamɛw bolo donc kira Muhammad ani sahaba damadama de faralen ɲɔgɔn kan Muhammadu ye ala wele a ko Allahumma tigi ala anzil nasraka i ka dɛmɛ jigin rawahu muslim bɛ muslim kɔnɔ summa qabada qabdatan min turabin min al-ardi o kɔfɛ a y'i tɛgɛ fa buguri la duguma Ustaz Musa Babasila n'i ye kira Muhammad ta k'a lajɛ nin yɔrɔ in na adamaden an kan ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ kira kuma n'a bɛ ka jugu kɛlɛ kuma caman a bɛ bɔgɔ ta bori ta walima bɛlɛkisɛ a b'a fili o ma munna ala k'an bɛ sahaba ma a ka ɲɛɲini mɛ a ka hijira don a bɔtɔ a ye bori ta k'a kɛ kafiru kun na ka yasin kana a ko shahatil wujuh ko ɲɛdaw dɔgɔyara ɲɛdaw cɛjuguyara k'u lagosi nin don fana n'o ye Hunaini ye a y'a ta k'a fili u kan
ay tege fa buguri la duguma ani belekiso ka fili uma badiri don fana ayake ay tege fa duguma be ala wole aba fili akuma segi joga ala wole kantew ina fa do ke allahumma anzil nasra alayka demejigi akuma sego keti mais a geste do ke ka faraka ala kan be so aba donc kuma la surna ay tege fa buguri la ay burin fili uma burin tara wururu kata dun abuga burin fili ko shahatil wujuhu ay qabuhatil wujuh nyedaw cejugala nyedaw doyala ko burin tara de wururu kata dun kafiri nunu na ka dun ka bombo unyew ka ku u jawuli ka haraki jigi uka kira muhammadu ka sobe ala ka ambe saba nimbe munira toujours nimbe kira ka joro de yira ni ba yira ka fo chenye ala ka cide de hakikala ni kunya faga don do de sekera wula kaba slamo jensena kelebulu mi en nanon kelebulu mun sekeru la kelebulu yere kala aklam bebola ka to mo damano de jolendo ka fara e kan ku nindi e be sayro me muhammadu on be say donc ayi jigi ke ala e ka ala woli ala ka deme jigi ka soro ka buguri ta ka fluma ka ala wole ni cogoina ala ka buguri la ta ka doni jama bayi ku bela jele halake ni cogoina ni bayda ka fo ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka ci dede do haqqan yaqina inshallah ala ka ambe sababa ami Ustad Ibrahim vraiment bi fo ka ibarkada wati corona ko sebe ba ni fe ika do kanye ambe bi sigi wulo ka inshallah alhamdulillah rabbil alamin ambe do ke ambe juma na juma ye ala ka dombaye juma ye do jabi doyin bayni allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi anga jamana ala ka deme anga jamana ala ka deme anga jamana ala ka deme ala ka kisi jamana do ala ko kisi ala ka hera do jamana ko ala ka bendo jamana ko ala ka keliya do jamana ko islam adine ala ka deme mo ma be ka dinen deme ala ka abela jenen deme amin ya rabbal alamin la ko domne Ustaz Ibrahim Yakub Duguri anga foli kerere mbi amalma islamo amboraka mami ya mesaw ya ambalma keni ya karamo ni ali resikro bembe mayambugu no Ibrahim Yakub Duguri anga choroba faqirullah Sheikh Yakub Duguri ikaroka fo ale dinu angu me anga walanda bayne ka no ye nubuwatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam mina shaki ila yaqin kiraba mi fleno modu ye ikaroka fo sigatala ali Allah taala ka kiden keren no kana labando ikado anga babu yikumboka miye babu frene baye kuma fo ibado ka fo ala ka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay joro munta akadama de reta chugula ibado ka fo ala ka kirado hakikatan Allah taala ka afamye ko mini anyo osoro kemia ala kira la digili an seko de mayra Allah taala ko no ankele ngeli belajiri ame Ustaz Ibrahim abaka téléphone numéro dio ma ka dine ni ngalu kama no ye 79 05 08 31 79 05 08 31 biwolonvla ani kononton fu ani duru fu ani shegi bisaba ani kile ka obela jilen fo akuluma jolla Allah taala ga here ke jamana ye ambe sanjina wati mina sanji aye cheni ke yoro chamana ambe Allah taala diri Allah taala ka ji alaka nafama dama alaka nafama dama jimi ni ata tantoro amani Allah taala fa alaka koye alaka de shi wala ko no ankilingel bede munu be gele on ko Allah taala gele on ala ku bela jilen wudi Malik Kansai Musa Babasila ambe aufu nika obarkada alaka juma here da ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوكا حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبر يولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوكا حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع ka damine neke kanyata na ani milti duru foka tabla neke kanyata ani flala araul ulama fi din wal hayat don baw ka hakla dinena ani nyinamayala e walanday min bellabe kase awmo abal make Musa Baba Slafe fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun sadaqa Allahu al-azim.
Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio